ame kuma la Hermina anga premier ministre no e Sokɛl Kokala Maïga ale tara président Salmamba no Assimi Goïta son excellence Simbo Dakantigi a bɛɛ ale kelen tɔgɔ ye awɔ oh yeah o bɛɛ ale kelen tɔgɔ de ye ka da kan il le mérite ka da kan a n'a ka kan ka da kan maliyɛndenw fo an k'a dɔn de k'a fɔ ko c'est vrai an mago bɛ ko caman na c'est vrai a ka d'an ye ko caman ka labɛn a ka d'an ye fɛn min bɛ yen n'o ma ɲi ni fɛn bɛɛ jamana in kɔnɔ o ka labɛn ni bɛ tila ka da mɔgɔw la mais masa min ye ala ye adamaden hali ni jugu ye zonzan ye a fɔ ko ala na kira kama ko zonzan tulo ka bon ka da kan o de tiɲɛ awɔ Assimi ye baarakɛla ye wa Assimi ye zonzan min ye a tulo ka bon wa an b'o fɔ bi an b'o fɔ sini ka da kan o de ye tiɲɛ ye ka da kan maliyɛndenw ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna ne bɛ fɛ ka aw challenge k'an yɛrɛ challenge ka da kan adamaden danna cogo sugu dɔ la cogo min na ni bi ɲɛna i bɛ jɔrɔ sini de la o adamaden yɛrɛ kɛcogo di ça c'est tout à fait d'être humain c'est à dire adamaden de ye dantanfɛn ye ala bolo i bɛ ala deli du la n'a ye du d'i ma i bɛ don o kɔnɔ i bɛ content ni tilala du la i b'a fɔ k'a ka foro fana d'i ma awɔ n'i ma foro sɔrɔ a b'i kɔnɔ ko du ma deli ka d'i ma ala b'a to a ka masakɛlɛya la a bɛ foro fana d'i ma n'i ye foro sɔrɔ i b'a fɔ ko ko foro bɛ n bolo n content na mais masa min ye ala ye n se ka jɛgɛ minɛ n ka foro kɔnɔ i b'a fɔ ko bon ko f'i ka wari ɲini sisan ka i yɛrɛ ka laki créer i ka foro kɔnɔ ala b'a to a ka masakɛlɛya la a b'o fana d'i ma a b'a to la i b'a fɔ ko mobili min ka di ni diɲɛ mobili bɛɛ i bɛ baara kɛ i b'o fana sɔrɔ i bɛ tila ka bɔ mun kalama i bɛ jɔ k'i mago bɛ avion na adamaden nata tɛ fa fo yomal kiyama ala yɛrɛ y'an dan ten de fo n'a ye maa minnu sɔn hakili ɲuman na olu ka dɔn k'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina ko adamaden kan ka to ka nin fɔ ka da aw kan munna n bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna ka yira aw maliyɛnw na ka yira aw panafirikɛnw na ko masa min ye ala ye Assimi de y'a fɔ a da la ko ale ko il n'est pas parfait k'a t'a bɛɛ dɔn mais i ka to ko maliyɛnden bɛ ka na ni biriki kelen kelen que chacun amène we all should bring a piece of a bricks how to build a country désormais o de ne ka challenge an bɛɛ ka na an ka biriki kelen kelen o de k'an bɛɛ k'a fɔ ko Assimi Goïta ka taa biriki bɛɛ ta ka na a kelen tɛ se a kelen tɛ se a kelen tɛ se an bɛɛ ka na an ka biriki ye an ka jamana jɔ olu k'an bɛɛ k'an jɔ ko Assimi ka na ni biriki bɛɛ ye a kelen tɛ se n'a ko k'a b'a kɛ a kɔ bɛ kari a kelen tɛ se ka d'a kan Assimi ye baara kɛ pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko Assimi ye baara kɛ ne b'aw la segin dɔɔni kɔfɛ pour que a k'a dɔn o yɔrɔ de la sisan Sokɛl Kokala Maïga a nana ka taa ka président fo o n'a ka patron donc Sokɛl i nali a diyara n ye danse ala ka n'i na k'i ja to ne bɛ mun fɔ Sokɛl ɲɛna son excellence i nana baaraba de bɛna bila i ɲɛ Sokɛl cette fois-ci an tɛ discours kalan na mɔgɔ si fɛ tuguni i kun tagara il y a 3 mois bientôt 4 mois son excellence i nana son discours kalan de bi yan an tɛ discours kalan na tuguni les Maliens me chargent de vous dire qu'on ne veut plus de discours on veut que des exécutions donc i ka nali a usara i danse ala ka i fari segin a yɛrɛ ma halisa vraiment i ka kɛnɛ i ni na i yecogo cɛ ka ɲi sa son excellence Sokɛl yecogo cɛ ka ɲi Sokɛl kelen bɛ ɲɛjugu la kari de bi mais ne b'a ɲini Sokɛl fɛ a kana baara kɛ k'a yɛrɛ abuser il faut pas vous abuser son excellence on a besoin de vous i ye baara ta ni rythme min ye fɔlɔ la c'était tout à fait compréhensible mais ne b'a f'i ɲɛna étant un homme de médical kana to ka i yɛrɛ abuser nin cogo la il faut avoir balance et travail c'est très très important parce que le Mali a besoin de vous que de jamais parce que nali min filɛ ni sen na on a des boulots devant vous et moi Dante ne bɛna an ka baaraw f'i ɲɛna baara minnu b'an bolo i k'a kɛ a y'a partager maliyɛnw je veux maximum de partage a ye kɛliw bila a ka jɛmukan in protéger ne bɔra maliyɛnw Sokɛl nana a y'a ka président fo k'i bisimila a yira maliyɛnw na ko vraiment ko on n'a pas droit de reculer Sokɛl de y'a fɔ ko maliyɛnw ko droit t'an bolo ka segin kɔfɛ on n'a pas droit de perdre on peut pas reculer même un pas c'est ce que Sokɛl a dit Sokɛl kelen k'o fɔ vraiment a diyara ne Dante a kumacogo ɲɛna fo k'a dama tɛmɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaya kan fɔ a y'a ka président tanto ka tila ka to la ka ministre tanto ka tila ka colonel 5 k'u bɛɛ tanto ka tila k'a yira ko depuis ale banana fo kana se bi ma kuma foyi yira ale Sokɛl la ni bonya ni karama tɛ k'o yɔrɔ la k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sokɛl ma dan o ma Sokɛl tilala tuguni k'a ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw olu ye baara minnu k'a ye ka taa planto la ka taa yɔrɔ jɔsila la ka taa dumuni dila la ma vraiment ka u bɛɛ fo voilà comment un leader s'exprime jama ɲɛmɔgɔ bɛ kuma nin cogo de la a ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ donc Sokɛl nana a b'a dɔn k'a fɔ ko baaraba b'an ɲɛ ka da kan an bɛna n da don o baaraw la dɔɔni dɔɔni mais yanni k'an da don o baaraw la yanni k'an da don baara minnu bɛ Sokɛl ɲɛ o ni Assimi Goïta ɲɛ baara minnu kɛra ala tantolen kɔfɛ k'u tanto o la mais o kana bari maa si la ka da kan o de ye u nakun ye wara bɛna kungo kɔnɔ de wala ka mangalani minɛ awɔ Assimi sigikun de
ko kana ko parce que ka an waraw mangalanu kun keleme ka an sengorola nyakasa anana ko kana mangalani ko kana bemne angu dam awo anano de kama à la première place que cela soit très clair. Donc Assimi abe barala mais anakune baranyi angan dado folo kunya me joni kunandi iba fo ki sababu nyuma angan dado Assimi Goïta ka barola parce que abe komi do nyina yefam abe komi do nyina bon ne dunte trahison fait yefam donc ne rebina mun fo président nyina kadaka président inani ministre tuguni alhamdulillah ne bolo ikanga mun ke président ibene la mais ala na kira kama Assimi Goïta Assimi quoi pour que ga famune mo soumi quoi Assimi ça dit moi mon mené voulait ka kuma ne fait dans la journée quoi ça dit avec tout le respect quoi ala de ba don quoi moi j'ai l'accès aux gens ça dit WhatsApp ou sara ere quoi ulu de mené voulait ka conseil de ma parce que waro ko ne be nga jamana fait ne bi fait donc ne be ka kuma fait c'est des mots très calculés c'est des choses très bien analysées et ce n'est pas vivi baba donc Assimi Goïta yefam ay ererim ke angana sekaka parce que constitution akunga dessus Mamadi Goïta Mamadi Doumbia Sénégal et Mamadi Doumbia et Conakry c'est ce qu'il a fait il m'a Mamadi l'a fait l'endo il ne faut dire irana modi ma cité Mamadi Toro yefam ma cité Toro munila parce que Mamadi ale ma songa ki e malika erreur ke Mamadi a famille depuis au départ quelqu'un a la constitution a dessus Mamadi OK Masami ala Assimi Goïta son excellence emoke ibe ale fana nana ale ya donc a foko Mali o erreur kelenke o lui o famia et ka erreur là ibe fana constitution a ta dessus donc Mali ma sécurité donc ambo kolor de kono fosisa mais ce n'est pas trop tard yefam tant que match maban j'ai maban voyez tant que match maban yefam il y a l'espoir donc j'ai maban folode ame seigneur fait on va doser mais amenyoro na mais ne bena nga suggestion dinga président Salman Bama no Assimi Goïta ne bena nga suggestion dinga président kadaka abado nga foko ko be ka tcha dron manam na ka be ka tcha parce que kele mini duta la quoi ngana kele ke quoi kele mini na fatala ne te fenga président adado kele kulangulu fouila on a de bons combats à faire yefam CMSI mo ni et Azawadi mo nous voilà de bons combats mais anga kare kono keleni nous ou le barako di donc le président fait créer quelques canaux ka baradi demsonu parce que ni demsonu yo kula dron barako di ils ont besoin de vivre yefam faut président ado al rasul sallallahu alayhi wasallam kila clé là mamune kila de meka keleke aya akritu bela yefam un quelque chose de 10 millions par mois ka canaux do fendron ka CNLD cellule do courrier demsen nu ko bara sur ka se ko dembe abalo président ibo ke ala kama quoi parce que engeba là et yera wulo mo ka manganchi nu ni fenu amay c'est pas bon pour l'image du pays parce que malen do be ka ko be keni kele ko do te bara de faire c'est pas la peine mo te président mo badi ala transition mo badi ala transition te avec to quoi je suis en train d'être très modérate quoi. C'est-à-dire, en transition de massika boulan zamay, me faut le faux. En transition de massika boulan zamay. Donc ni mamia essaie qui la transition c'est ngora ça. Transition de quelqu'un mo baye. Mo dongo sur transition na munga ngadonga fo. OK, ni ko imbe tomina, ni bruit na fatala abina en temps perdu. Qu'est-ce qu'on doit faire pour apaiser ce putain de bruit? Mais moi ça me ala on cité transition qu'on a là. On ne peut pas faire bras de fer contre bras de fer. On ne peut pas se battre. Donc, on séduit l'État, on ne se bat pas avec l'État. Mais l'État doit être aussi capable que Mangano Nato est apaisé. Donc, il faut transition. La transition, c'est une transition. Aïe, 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 kanodo créer dem senouye, ou kou makoun, ou ka se ka bara do ke jamana tola, ka so ma keni titri bani ministre ni fen nouye. Ça c'est très urgent. C'est à la place de Assimi, étant son advisor, ne vous le fasse non. Les femmes. Parce qu'il y a un bébé dont il faut que Aruna Touré, ministre de communication, elle était sous poporé. Poro à te baraké, à la communication maï, ali malibe boka mena ka kantike. Ale irabe comme mo minte fa ka barayeke. Mata don, mata boro don avec ko bobo, avec futu tala mo dalay. Président me ka bara suku beke, ate ka foi fo. Anga simang boro, anga simang bo iziri meka dalay. 350 milliards de CFA. Abena ke seba, anyona tina ke dia kono. Ça sera l'un des plus grands usines que le monde n'a jamais vu. En Afrique. Kada kasima meglani minami au bébé Mali kono ali daté douala. Donc, il était ministre de la communication ngani kumake. Sente kono ubeka sharia baden voté, il était ministre de la communication et ka kanosigi. Wala sa mo seka boka ta kumake. Donc yoro ina ne ba fo président yana, on est Maliki Diao son excellence
ay canaux do créer comme kuma kari yera woloyi boli kari yera woloyi erion kari yera woloyi ay canaux do créer avec ka baranyuma mun ke yera wolo ka ke chenelier me boko nyefo mo nyana au lieu de dire que ka yera wolo bla yoro tudo la ne nyebe malen do lo be ka se ko yera wolo manipuler tout sudo ka to sugo be da yera wolo la abo dabla ate marché malien chité la faraka bon ngona ya. Nous sommes tous des Maliens. Ni premier loi violée abo nyangata. Mais quand faut que son do da dola mo do kama et un régime comme ante fama au moins un régime vraiment. Donc, la valeur ils ont besoin du travail. Les gens ont des femmes et des enfants. Ce n'a même pas été gouvernemental. Il faut créer des canaux pour que ça balo. Alassane Ouattara a fait la même chose en Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara a fait Abidjan. Il a fait la même chose pour les enfants de Djoula. Il veut vivre. C'est tout. À la fin de la journée, ça revient à ça. Ça revient au fondamental. Donc, ne pas donner la main et je sais que vous allez exécuter. Aucun premier point. Je continue. Président, Djamana Mayorom Nassissan, c'est très très grave. Assimi Goïta, son excellence, et Sogel Kokala Maïga, son excellence, Abdoulaye Maïga, son excellence, Nebe Mounina Aoufeni Erina. Morobe Djamana trahi. Dorénavant, on doit les persécuter. Morobe Djamana trahi, ne pas transition trahi, mais Djamana, désormais, Mali Kono, avec loi de degré de bon. Morobe Mali trahi, à quand on a fait ben ala na krache. Namake, Djamana te chi au sigre yana ka fuma tout yamodi. Parce que l'air est très grave. L'air est très grave. Morobe Mali trahi. Tout homme qui met quelque chose devant Mali, on doit éliminer cette personne. A quand on loi est violée. Ola ni manana kobebe ban sans. Parce que amaseka constitution dissous. O kera ko erreur beba do, mo kala ni beba do, mo konfin beba do. Ali mamu ma sigi banga beba do kay erreur bareke. Yefam. Donc comment amaseka OK, c'est pas grave. Donc on mo kele munumbe, no 80%, nous te fait ka Mali tralé. Donc avec loi de beau très rapidement. Avec loi de beau très vite. L'homme, ni maman est Mali bla deuxième position là, et cette personne doit être précocité. Maman veut toi bout de mec à Mali chi, au tribe fera. Maman veut boulot toi boulot doula Mali kono, il fera. Maman va demander à dire qu'abo, qu'asuro loi me dit ma, au même fera. Abe fera ni une loi ni, n'a ni une loi ya ben ala na krache, parce que Paul Kagame ya beirana. Paul Kagame est l'un des plus grands références du monde. On n'a même pas à se référer sur Singapour. Farafin déchirement qui réfère Singapour quand tu connais. Pour Kagame au confort Mbela. Pour Kagame a montré à tout le monde qu'au bout de 10 ans, 8 ans, on peut construire un pays. Donc, ma si quand on est donné ma qui va faire un machallah, ne me croyez pas. Ne a fait rien, on ne me fait pas wadulu kedron, abene toi, ne me croyez pas. Ikra bismillah bikalla di kalak insana min alak, ikra warabukal akram. Ne me tangal les sons ta croyez pas. Au moins, boire la drone, ne me réalité. Donc, le président, une administration, Massami Alaye, on a un coup d'état qui au lieu qu'il y a une constitution bouille, on a son acquis, n'est-ce pas mon acquis. Mais Massami Alaye, maté Moroteka Benyedon. Mais Massami Alaye, cette fois-ci, avec Mali, avec Loabo, Momobanga Djamana Djamfa. Que cette personne soit prosécutée devant le monde. Parce qu'il n'y a pas de terminé. Morobanga yina munko. Assimi Barasou Miguel Mali kono, Modo yina quoi. Malion, Anganake Fisirwale, Assimi Guitama quoi. Ne bina awa kila jigi asiminga barakele una quoi. Ola abadon a fo ko Simon te dengansaye. Simon il est spécial. Awo Assimi il est spécial hein. Il n'est pas n'importe qui hein. Mais c'est la vérité. Assimi Goïta n'est pas n'importe qui. Mounela. Anyaba la Algérie fleni mo be kanyebo Algérie fait bi. Aujourd'hui, Algérie, il est parmi les plus puissants armées du monde de l'Afrique. Aujourd'hui, Algérie, financièrement, ça va se jouer. Il faut qu'on ait 18-19 milliards de dollars au bout de militaire Bagé Sangono. Je suis très fier des Algériens. Mais ni nana la Mali est problème me fessé. Asimi nana Mali takato dangamina. Nene a foye de pala idie dans Djamanate Djekono. Djamana de la kablan dangankelena. Abedou là. Algérie la Algérie sans de l'Ukia Kelela. Moi, je fara Algérie. Plus de 1 million d'Algériens ont été assassinés pour que Algérie bi au maquet Mali là. Algérie wari min boka doaka kelela pour que Algérie bi Mali mokeo. Assimi nana au bout d'une année. Assimi kelmin ban sankelen kono. Français santaneke avec tous les autres pays, soi-disant CEDEAO, soi-disant aménagement. Assimi et son administration, avec Chokel Kogala Maïga, ils ont mis fin, ils ont éliminé, ils ont décrissé le cas
à 95% au bout de 12 mois. Il est femme. Bon, il y a un Johnny Kounandi, il va vous qu'il soit un au bec dominant, malin déchi comme maroté poncrola. Au bec dominant, malin déchi comme maroté simana. Au bec dominant, un bébé qui a fait simon boro d'ailleurs, a jarane dante kat mabeka, mais asi akli kuntola, ayaw kale ala nana akli kumola domina asimina fangala. Au bec dominant, an meka jordone an jamana 80%. O makawa, ne beka galone tigawa. C'est ce que Assimi a fait. Angana yinoko. Amina tifa erreur be romna messe romo meka sanusi le quoi sanusi e bo meka sanusi gla be buru sanfala e bo glanga ya folo don ye buru sanfala glanga ya ye fom ni klalo la dron e be soka soko ka kono don ye soko ka no be buru do nka kan ko ye fom ya ye fom donc meka sanusi le pour le moment donc Assimi nga donga fo malien nga donga fo on est africain ko Assimi bara minke ko c'est jamais vu dans l'histoire du monde Assimi Mali kele bla niveau mina Français 100 ans et comme Mali kono Français Ali Maseka sous poporoke 100 ans kono Français Maseka mo fera mo ngatali mo bien ni fly au bout d'une année le stratège Ali Poutine Maseka Assimi mo ngona que stratégiquement donc angana nyina président Sougou Mbambulu angana nyina ala e masake minda ama angana nyina ko angana ke fesir wali amena tifa yana wa bank makana mais il n'a même pas de choix il est obligé de nous écouter le président de la République du Mali est condamné de nous écouter. Et le premier ministre du Mali, Choguel Koukala Maïga, son excellence, il est obligé de nous écouter parce qu'on ne veut plus de beaux discours. Les Maliens, on en a marre des discours, on en a marre des explications, on en a marre des stratèges. Parce qu'on sait qu'Assimi, il a ce qu'il faut pour nous amener au sommet. Il a ce qu'il faut. Assimi, mais c'est que tu as ce rôle-là. Mais il y a un peu de ni Mali ka sécurité là, Assimi avec Camara comme son excellence comme ministre de la défense. C'est que Camara et Assimi a fait avec Choguel administration, comme guerre stratégique Mali qu'elle est là, mais c'est de l'excellence. C'est de l'excellence ni la mebaro. Ni nanga la Mali kono muni maimbi, c'est la justice. Justice le beka ke samouya yae, wa manda douala, entenda marakan, wa ubaglan. Assimi ba glan Diaguadou, il n'a pas de choix. Wa Choguel ba glan Diaguadou, il n'a pas de choix. Wa mba nyafan ya kan glan to mina. Donc ante manana kan folan avec tout le respect, ante discours bank folan avec tout le respect, ante toi kan folan en tourni. On en a marre, on en a assez entendu, on en a assez. Ni Kasongé tisse barre la drone, il faut renvoyer Kasongé dès demain. Il faut renvoyer Kasongé dès demain. On ne veut plus de Kasongé s'il ne peut pas exécuter. C'est ça la réalité. Wallahi billahi lezi. Assimi Goïta, Ebeka Baraminke, et ni Choguel, on a auto, Nama Kasongé gain, ni Kasongé te coup d'état Kaola Kafuma Tunya Modi. Parce que Mali on be boire comme Adé, Ntaou Negene. Ntaou Negene, Neti Negene Assimi. Wallahi billahi lezi, Assimi. Nama Mali Jissi qui est malin de Sahoui. Ika Barakele, Anye Baraminke, il doit faire, Abeke Fouy, Alakan Kishoma, Alakan Tanga. Alakanake. Mais que Tassa Djeri Fietan. C'est-à-dire meka guérin comment de fieta meka meka fo dumuni koro la clé fait du la moko de fieta meka fo Amérique moko de fie meka fo France moko de fie meka fo Allemagne moko de fie meka fo Chine Malien ni panafricain on me dit à faux ce n'est même pas les Maliens c'est tous les Africains qui sont derrière vous qui m'ont dit de te dire que la justice malienne va être le défaut de notre pouvoir et on va pas s'asseoir et regarder Kasongé détruire notre transition. On va pas le faire. J'ai été tellement modéré avec Kasongé, je n'en peux plus. Donc, Choguel, vous êtes le ministre, vous êtes de retour. Il faut renvoyer Kasongé. Kasongé ne peut pas le faire. N'avez pas ni Jeffrey Denis, aïnana a justice glagné. N'avez pas ni Menemenedi, aïnana a justice glagné. On n'en peut plus. On ne veut rien entendre. On n'en veut plus. C'est ça la réalité. Nous, c'est qu'à Wallah, Bilal, les Imaliens, on a dit encore. Et moi, j'ai fait partie de l'administration. Il ne faut pas oublier. Parce que moi, au moins, je communique mieux que votre ministre de la communication. C'est ça la réalité. Oui, tiens dit. À partager. À l'air des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Malien, Assimi Barakeladi, en a présent seulement bas, en a kama fesir wale, mais me tient blindé fois. Assimi Mamouneke. Ni nana la dit, Assimi Sigini Sanchez Sankelen Kono. Il y avait 4 défis. Il y avait 4 défis. Il y avait 4 défis qui défiaient les Maliens. En tout cas, Dominikola et Ratma. En tout cas, fouille là, en la sécurité. Il y avait 4 défis sécuritaires. Il
ye famu do be mo tout da mo la mene dante boudon parce que Amérique FBI ne traquer FBI mo di ulu ni fon yana ne a fo o Mali on yana ko Mali ka défi nani na Assimi mun ban au bout de une année ko folo là il y avait des trafics d'organes au Mali. Trafic d'organes de kumeke Mali la nord là ka mo faga ku kona fon bu kono ka taga u jelu bo ka taga no France la France la wala sa to bu chokoro munu be na bu yo tesa abu yo were jouvene ye famu o be balo mo ni fi un jeli la o de kumeka ke nord là au guerre Assimi fusuro la kele asmen kele premier élément ça vient de haut niveau ni bora sans fait légui da mbora ka mu fo ici ça sans fait légui Mali kono ambe kule bala Mali mi no fait Assimi mina domina o Mali kono ana ma dine kumeka mine ka faga kana ma dine ma mine katana e tobu bora il y avait du trafic d'organes au Mali. Assimi Goïta son excellence avec son administration ils ont mis fin à ça au Mali. Au bout d'une année la France n'a pas pu faire ça au bout de 10 ans. Premier élément. Deuxième élément, djihadis ne Mali kono kuma musokono ma de mine ka faga ka debo akerefe Mali kono surasu kuma mine ku kantige u ko u tofe Mali kono kuma camion mine ka jeni Mali kono daro kunte mogoye siro kunte mogoye ça c'est fait par Assimi il a mis fin dans ça au moins pour 90% au bout de une année 2 ans la France n'a pas pu faire ça pendant 10 ans jeli te maloya o jeli koloni mais atemara be woshi sinon jeli be maloya ka teme chia bekan parce que jeli yere horoni à la première place. Troisième élément, en tout cas, si ma fils wala ne sigle nyana ne, mais me chi fa yana te ka barake romna, mais mo ta jamfane nyana ne, je vais pas me laisser faire ça. Je vais laisser personne trahir Assimi devant mes yeux. Je vais pas laisser les Maliens faire ça. O te kebi faut des sous. Parce que fils wala saray jahanama di, ne te fils wala fait. Au là, quand tu regardes, ne ka combat fait fleni, mo kongolo denite ne ka kuma fam. Parce que moi je ne pense pas à moi seul. Je ne pense pas à Assimi seul. Je ne pense pas à la transition seul. Je ne pense pas au Mali seulement. Je pense en dehors de tout ça. Je pense parce que mon fille, comment est todeni, ni dodan, dorebe fali. Aramadia est dalakane, sarakuka, alako, ko ake, abe barka mena ka fara. Ne be kan fait fonita que Assimi a fait. Ni mon fille ake tolana avec foudi. Je tiens au changement de la transition. Ne m'a fait que CNT là, ne m'a fait que ministériel là, ne t'a pas fait ni retour. Ne corridorons. L'État a assez d'assez de créer des canaux pour eux, pour que vous fassiez quoi d'imabalo. Mais en créant du travail pour eux. Premier domaine, même dans le domaine de communication. Moi, be feka don si man ro mega dale nene afne malon ni ngasa abina bala joli kele malien 90% ta don pourquoi malien Assimi barakela di mais monsieur au vraiment en attaque quatrième élément et troisième élément terrorisme au bout de 2 ans Assimi terrorisme a fusuru dala la France a échoué pendant 10 ans avec combien de soldats partout venus dans le monde. Anu Assimi ne be baro la donc akanayina quel que soit le cas akanayina est munke au troisième élément. Quatrième élément trafic de drogue ferro de norui yefom mo te mu fawnyana nay azawari mo ye kasini kuleni woy ko mbala c'est des vendeurs de drogue réunis là où ye kule bala ce n'est que des trafics d'organes réunis là où ye kule bala ce n'est que des terroristes réunis là où ye kule bala ce n'est que des jadis réunis. Assimi il a mis fin à ça au 80 à 95% au bout d'une année et demie. La France et toute l'OTAN et les pays d'Afrique combinent. Ils n'ont pas pu le faire au bout de 2 ans. Donc, on a que fils Wale Assimima. Oui, Malikono, il y a toujours des problèmes. Mais de par là, il dit dans, on a Sandro me dit présentement, Sanani me dit présentement du là. Mais Assimi Sandro qui est présent là, à Otako Faro, il y a un faux qui est manko. Antena il y a manko. Donc, Mbolo là, je crois qu'il y a un point souligné. Donc, ma si c'est qui donnait daté, ma qui va Assimi faire qu'à follow. Donc, nous n'aurons beaucoup mal depuis Mataroja. Nous d'accord qu'à donner qu'à donner un date un fait, qu'à un courrojo, mais un date à la canska kono. Donc, à Kabora manana kana ne maté manana kanfo. Ne moi, je suis là, étant un homme assez cultivé et qui a l'amour de son pays et qui est prêt à mourir pour mon pays. Mais sans trahir mon pays et les citoyens de mon pays. C'est ça la vérité. Offre les mêmes autrement solo. Avec fait que au programme de créer un jamana kono, n'était présent toi qu'à offrir là. Parce que là au cadre à la bas boulot en camp, ante songa quelqu'un à la fin. Inch'Allah. À la quand même clou du roman. Donc,
ni nana lajɛ Mali ye bara min kɛ san kelen kɔnɔ Algérie m'a kɛ Mali ye bara min kɛ san kelen kɔnɔ Paul Kagame m'a kɛ maa tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali Afrique jamana tɛ yen qui a eu le même challenge comme nous a jamana tɛ yen an ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ ne ye facture 4 min d'aw ma o yɛrɛ ye ɲɛ dɔ bɔ a la je suis en train d'être modérate mais k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman de y'a fɔ cogo ko walasa ka na exagérer mais ne ye 4 min d'aw ma ta jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ o jamana ma wolo diɲɛ kɔnɔ ni conflit 4 ye jamana min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'a sera ka bɔ a la o bout de inane a tɛ yen a tɛ yen a y'a tɔgɔ fɔ ɲɛna a y'a jamana tɔgɔ fɔ ɲɛna n b'aw deli ala na kira kama tic tac tic tac tic tac a tɛ yen donc an kana ɲina an ka président ye mɔgɔ sugu min ye an bɛ ka mɔgɔ min ɲininka maa min ye mun kɛ jamana ye k'a ɲina ka diya muso n'a denw kɔ avec tout le respect pour son pays ne bɛ to ka n sigi an ka yɛrɛ ɲininka n ko Assimi bɛ sunɔgɔ a bɛ sunɔgɔ comme der donc an kana an ka jamana kɛ mun kɛra Musa Tarawele la an kana an ka jamana kɛ mun kɛra IBK la an kana ɲina an bɔra kɔlɔlɔ min na parce que tubabuw bɛ se nin dɔrɔn de la u ni Mali politiciens u ye nin kelen de kɛ Musa la ka Musa faga ka Musa ta tiɲɛ ka Musa halaki Musa bɔra fanga la n bɛ tila ka Musa ka image k'a la k'a lajɛ en 91 u ye mun kɛ Musa la mais voilà la réalité Mali kɔnɔ Assimi bɛ ka compagnie min daminɛ a bɛ ka 350 millions a bɛ ka bɔ ka don fɛn min na Mali kɔnɔ n'o ye an ka fɛn ye comment dirais-je an ka usine sɛnɛkɛ usine min bɛ ka bɔ 350 milliards de CFA ne y'a fɔ anw ɲɛna o usine dɔrɔn ça va créer 600 emplois directs a bɛna baara 600 a bɛna o de créer main d'œuvre o ni plantons tɛ kelen ye et journaliers yɛrɛ da t'o la yɛrɛ tile o tile i ye faamu o ni cadres tɛ ɲɔgɔn sira la mais o ka bɔ yen Simon-Boro mina dayɛlɛ n'a bɛ ka fɔ ko Dangote ye milliardaire ye Mali ka Simon-Boro ça sera l'un des plus grands cimenteries et production du monde jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ parce que a b'a dɔn tubabula olu tɛ ciment utiliser yɛrɛ parce que olu bɛ so jɔ ni yiri de parce que yiri ni carton parce que olu ka climat n'an ka climat tɛ kelen donc n'i ye Mali bɛ ka baara min kɛ nin tan a ɲɔgɔn tɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛna Simon-Boro da nɔgɔya Mali kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ ka tila ka baara kelen Mali kɔnɔ 600 emplois sans compter les restes donc jɔn b'a jɔ ko Assimi tɛ ka baara kɛ a bɛ ka barrage fana dayɛlɛ aw bɛɛ b'o kalama a bɛ ka baara kɛ problème b'an ka jamana yɔrɔ min na mulubaliya b'an ka jamana yɔrɔ min na o ye loi de ye la justice malienne est maudite la justice malienne est sale la justice malienne ça pue la justice malienne ça fait honte la justice malienne est inexplicable la justice malienne c'est déplorable la justice malienne n'est pas là pour les Maliens ne se voient pas dans notre justice ko kuma kana fɔ donc Sogɛl bɛ yen o kan k'o ɲɛnabɔ o bɛ k'i munumunu o ko da la Assimi bɛ yen o kan k'o ɲɛnabɔ o bɛ k'i munumunu o ko da la ka sɔrɔ n'e nana k'a bɛ se ko la o bɛ k'i munumunu o ko da la o tuma mun de don a bɛ fɛ an ka bɔ k'an yɛrɛ faga de ya ni mɔgɔ i da don kuma la a bɛ bɔ ka bɔ o ma tiɲɛ il faut régresser la justice malienne il faut renvoyer le ministre de la communication le plus vite possible je vous suggère de le faire les Maliens en train de vous regarder son excellence il faut renvoyer Kasonge Sogɛl vous êtes le ministre Kasonge répond à toi Kasonge répond il faut les renvoyer le plus vite possible il faut renvoyer le ministre de l'agriculture il faut le renvoyer ces trois messieurs le Malien n'a pas besoin des gens qui ne produisent pas on n'a pas besoin aussi beau que vous parlez aussi beau que vous sortez de nous dire des bilans à un moyen amour fort c'est tout ils ne sont pas à la hauteur il n'y a pas de justice au Mali président ni baraba in kɛ ani ala na kira cɛ a bɛ sɔn aw ka humilier devant le monde à cause d'une seule personne a bɛ sɔn an ka jamana bɛɛ ka a bɛ ka problème fɛn bɛ Mali kɔnɔ nin ye 80% n'i y'a lajɛ a bɛɛ ye sariya ko de ye a bɛɛ ye sariya ko de ye sariya dun kɔrɔ de ko ɲama tant que i bɛ adamadenw tɔɲɔ jamana kɔnɔ ala bɛ tsunami de don i ka jamana kɔnɔ a t'a kɔrɔ a ye nin kɛra Makan nin ye tan الخميس donc ayaye ko adamadenw ka kɔlɔlɔ ka bon diɲɛ matérialité nafolo tɛ fosi voilà tout cet argent en Makan filɛ nin kɛra الله اشتغل في حكومته أبو مصعب من جدة Makan y'aw ɲɛkɔrɔ tan i ye faamu ni Makan y'aw ɲɛkɔrɔ tan foyi tɛ ala ka masakɛlɛya bɔ adamaden i kɛra cogo o cogo n'i ma ala ta kɛ dɔrɔn ni ala bɛ ɲɔgɔn na ni Makan y'aw ɲɛkɔrɔ ni bɔra lamɛnbagaw a ye nin ta k'a fɔra ka bɔ Makan y'e t'aw ɲɛkɔrɔ maximum de partage ضربت الكهرباء Makan ni baliyaw mɔgɔnifin k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ma justice kɛ ni adamaden tant que mɔgɔnifin ka taa b'i la i ni ala bɛ kɛlɛ kɛ bilhak
Donc, n'était justice ko là, wa justice ko be Assimi ne kungambi aba kungashini. Malgré les faits qu'il a fait, justice ko be sogel le kungambi aba kungashini. Malgré que les biens qu'ils ont fait, ou banga justice sabati. On a jamana kono ka sura ambe kasi la justice do fait. On a jamana kono wa so ameni kele la. Donc akana na anga kele kero la. La kele kana aussi ka be mani check mani fanyi. Anta fait bi, anta fait chini. On est jaloux. On veut faire jamana ka ke, il faut pour Singapour. On veut faire jamana ka ke, il faut pour Kagame ka jamana. Ante kulanga la, wani matla kulanga no faire. Wantak magadmana mo faire. Ani monter Singapour. On veut que la justice soit pour les Maliens. C'est tout. On ne veut rien attendre. لا حول ولا قوة إلا بالله يا رب يا رب يا رب On ne veut rien entendre. يعني على كذا أن غضبك يا رب donc ارفع غضبك Malien يا رب nous une réalité de Kaira là aka donc a fo ko ala te jito nono la ni kera magane bi Kaira mo la mamunu me kanga sharia balika batu die fitini kama u ka donc a fo ko ni ala dimina domina abina jamana fembe cheka boy ala kan kisoma un coup sec kun fire kun ni ala dimina domina fangani min ba obolo bi aba be mina ubela ina faka mina tola to mina kun fire kun donc malien be ni kashili la malien be Assimi fait malien be Assimi ko wa malien prennent nga tout Assimi ko ka sa mais est-ce que Assimi ka malien donc makana me ni Assimi ko ke ne ba do be ka ke mais munu ba krefe est-ce que be ka la main nous be ka la main les Maliens disent que il y a pas de justice au Mali. Les Maliens disent que Kassongué n'arrive pas à exécuter. Les Maliens disent qu'il ne veut plus Kassongué. Autrement, Aoutseka Kassongué gagne. Ou bien Kassongué est un Malien. On ne veut pas de lui. Il n'a pas pu prouver qu'il peut vraiment exécuter la justice. Et sans qu'il n'y a pas la justice au Mali, Dieu va nous faire souffrir. C'est la réalité. Sinon, notre Assimi, il est l'homme idéal du travail. La transition est un espoir. La transition est une réalité. La transition est une vision. Assimi a fait renaître les Maliens, a fait galvaniser le peuple africain. Il faut être unanime sur ça. En une année aujourd'hui, les Maliens ont de l'espoir. C'est palpable, c'est visible. Si réellement la démocratie c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple, celui qui est aimé de 90% des Maliens, ce n'est pas une communauté internationale qui va nous dicter d'aller chercher quelqu'un d'autre. Aujourd'hui, c'est une date de départ pour une renaissance nationale. Donc, Assimi a fait quoi? Assimi a fait rêver le Malien. Assimi est Malien, on a voulu que là. Assimi a fait rêver qui? Les Africains. Assimi a fait rêver le monde. Donc, Mami et Djena a voulu que là. Mami et Djena a rêvé. On me sait qu'en tout mais en 7 mois, en 0 là, quand même d'autres un canard est retardé, on ne peut plus le faire. Son Excellence, M. Choguel Maïga, il n'en a ne sur rien, il boya ben là, ni ne ba en yakoroya, voilà les challenges. Parce qu'en fait, Malikoro, ou kake en président, fa en sous, à kana fokone de tema à fongena, nya fongena. Malion, y'a n'enga Choguel ga bi discours kala, ne bina alors c'est une kofe, pour qu'il y a don à faux, qu'on fait mbamboulou, en te faire tien, à la kanake, ne bina Moussa Terroré, Moussa Taï ne sur rien. Alhamdulillah. Moi j'ai vu ce qui s'est passé. Marfa tira on a Moussa Clé là. On a soufflé Baïmadala. Ou peut-être bang libyen chi domina. Ne dante bien. Domina ou peut-être dépôt chi. Yefom. Baliga et Angre Ferrero. Moi j'étais présent. Domina peut-être Simone Ferchi. Moi j'étais là-bas. Donc ne ba donc guerre mouillé. Ne ba doni jamana donye colonie ngal ke na ma ke mumi boala. Aw boloko boa meneli. Mo sa lula o fene. Donc numéro les cris de la population est devant. Que les gens qui ne sont pas, le pays est devant tout le monde. Mais à la diamond que la Moussa Kola, Abadon a fort, quand tu as fait massika Jamana Jo, tu as voulu Nanaka Moussa Boanola. Domina Moussa Boanola, François Mitterrand a discours Kalamoussa Rayana. A Moussa Minetro, a Kalamoussa Siglena, Moussa Red de Balbana. 2 mois, 3 mois plus tard, c'est le même scénario que les Maliens ont habitude. C'est fini. Tout a été bouleversé. Les peuples dans les rues, sur les places. Et le pouvoir ancien, sentant sa fragilité, cessant toute résistance, comme s'il était déjà et depuis longtemps vidé de substance. Oui. Le discours du président français est-il entendu, entre autres par Moussa Traoré, qui règne depuis 22 ans au Mali, devant les restes présidents du monde. Vraiment, ça donne la vie de plus. Oh yeah!
Donc toi vous direz même là. Donc Assimi nana qui balima. Donc donc vous voyez que c'est ça. Ils sont en train de rentrer dans les gangrènes du pays pour déstabiliser notre président. Donc monsieur le président, il veut loi créer Mali Kono. Tout ce qui tu trahis le Mali doit être prosécuté. La justice malienne doit se redresser tout de suite. Pas demain, pas dans 6 mois, à Kira Sankeme, à Sekaklan Samourangono. C'est faux. C'est faux. Et les présidents, vous avez tout le pouvoir. Pourquoi ce n'est pas le même cas en Guinée? Pourquoi ce n'est pas le même cas en Burkina Faso? Donc on ne peut pas s'adapter à ça. Ce qui se passe dans notre pays et que les réalités sont toutes autres. Il y a 140 morts, 150 morts. Voilà. Ce n'est pas la même chose qui arrive. Je ne veux pas laisser mon président être humilié. On a utilisé des donc avec mon calme, Mali on a bossé ça. Moi on a boga mangan créé. On a ngongo yero kani mangai. On a fatala. Aye yero wele. On est membre de changement changement transition na. Aye yero ni do duma ko barake to sudola. Ayu blaka sebu. Ayu blaka sa. Ayu blaka sikaso. Okata kuma. Ayu kuma kuma de kadu. Ayu blaka kuma aye wor ko barake. Aye mo tout. C'est le petit argent. C'est pas équivalent plus que la paix. La paix est plus chère. Il n'y a pas de prix pour avoir la paix dans un pays. Qu'est-il advenu de l'ancien président? Qu'allez-vous faire maintenant? L'ancien président vit. Sa femme également. Ouais. Ses compagnons et ses collaborateurs les plus proches également. Eh bien, le peuple malien décidera de le faire. Vous allez donc donner le pouvoir aux civils? Nous ne sommes pas venus pour rester. Nous organiserons à temps opportun des élections libres et démocratiques. Les militaires qui veulent rester au pouvoir, il n'a qu'à les... Donc, ni Mali de Aonyakoro, ni Mali n'y a fait même Romina. Ni Mali n'y a fait Bila, Mali flène n'y a pas Iraola. Nen Kadaouye a continué à vivre Babala. Nen Kadaouye, nen n'y a fait Baoula, à la Kana Toaka Dabla, ou à Beni Soronye. Kafo nen Kadaouye, nen ne Baoula. Yefom, ega jigi neka yelen, e sara ne masa, e balola ne ma balo, e alana kira, ne famori jaye, ne benogo jaye, no de karawe dro il faut continuer akana dabla de. Nama dabla ka jamana bla benye ni ne be kanga jamana kono. Ala kan ali muri boke bali seka bali. Mais non so jamana de kadawiye. Anga gouvernement nga bo posture de résistance là. Yefom. Ou ka bon militaire ina doni quand ça vient de force du changement. Ka paisibilité la dje parce que n'y a oube kashila alou dairi mette do boulot. Al n'y do kashila baranyama tashi boulot. Donc il faut les approcher à vous barabe jamana kono dans le domaine de communication comme comment de kadoui comment de beka jamana de on a révolté aye communication kanodo daloye stratégiquement mumba to ou se ka barake jamana ere transition parce que beka nga barake transition ni ere là transition te se ka mo ennemi mo ce qui code la transition kola moi Dante je veux pas laisser quelqu'un le faire ne ye ka kedrombi buli toma bi tay to ni jamma qui la diena. Donc je pense que nyenga point ira et c'était très éloquent Kadaka mon pays le Mali n'est pas pauvre, ça a été seulement dirigé par des petits hommes et c'est ça la réalité. Donc, je crois qu'il y a un point dit. Donc, Sugel Kogala Maïga et les ministres, vous êtes de bien retour. Vraiment, il y a un ali. Vraiment, il y a un fille qui m'a dit mais me fait fier son excellence. Vraiment, Maïga a Djorofi. Maïga n'a pas manqué de pas. Maïga y a des gens qui vraiment, il vous a murmuré. A créé beaucoup de marée. Donc, mais à mon fier, monsieur Sogel Kogala Maïga, le Malien ne veut que des changements. Bon, il y a un discours là, même là, on veut que des changements, que cela soit très clair. Parce que moi, là, et nene anga sente mo demsene munu mo attaquer kuma wiye ka kuma ba oni fonke ne ba obe kuma kana me et moi je vous admire et je vous respecte vous tous mais abega ina faire de quoi amogote ni sila kan psyché il faut seulement faire les changements qu'on vous demande. Ça dit il faut cesser de nous convaincre quoi. Nous ne sommes pas des bêtes. Il faut seulement exécuter. Nous on va parler là-dessus, Inch'Allah. Mais il faut cesser de nous convaincre. On n'a pas à nous convaincre. Donc, après 3 mois et 4 mois d'absence, de Sogel Kogala Maïga is back in the mainland, people. Alhamdulillah, Rabbil Amina, Sogel, il est de retour. Donc, Anga Sogel et Ani président Salman Bain, Aya Bismillah Bi, Yefam. Anga Wara, Anga Premier Ministre, on y Wara Bafla, ou Nyon Soro, ou Kumana, à Kokera, Alhamdulillah, Sogel Ka Kene,
ah ko mangala ah la ilaha illallah a noroyalen don bi ina fo ko mo min be mo ni fin tulu mo ala vraiment masakɛ sanuma vraiment sogɛli i ɲɛna fin kun anw na ala dangala ni ɲuman ye mais an ye mun fi ɲɛna an mago bɛ exécution de la le malien n'a besoin que des exécuteurs on ne veut rien que ça ne tɛ se k'a faamuya ne dante ne ni n ka denmisɛnniya comment ça peut-il que à cette heure-ci malien bɛ ka justice ɲininkali kɛ an bɔra ka faga depuis au temps de Moussa malien ko justice Moussa bɔra yen mɔgɔ nana malien ko justice aw bɛ na o aw bɛ tila ka na ka aw kɔnɔ ka aw bɛna temps san ni mɔgɔw ye k'aw tɛ justice exécuter on va pas accepter aussi beau que moi je vous aime aussi beau que les Maliens vous aiment les gens ne vont pas être d'accord avec donc il faut pas vous amuser avec le temps il faut vraiment mettre la justice malienne au travail pour les Maliens aka yuruku a kuma ka bɔ a la i ye faamu mais ni ne y'a fɔ aw ye ko Angola n'i ye yuruku kɛ fo k'i sa i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni Angola n'i minɛla gouvernement ka wari sonyali la fɛn fɛn b'i bolo u b'a bɛɛ minɛ i la kelen fila u bɛ tila k'i minɛ k'i kari kaso kɔnɔ i ye faamu ni Mali bilala bɛɛ ɲɛ il y a rien qui est impossible. Ne ye Soumaïla parti bɛ n bolo dɛ n balima t'a la n den t'a la a ye lamɛn dɛ n ye baara kɛ finance la n m'an den ladon n m'an balima ladon n ye baara kɛ UEMOA la n m'an balima ladon n m'an teri ladon ala ni mɔgɔw bɛ ɲininka don min na n tɛna don o la n b'o layidu fana ta u ye jɛya kan ni n bɛ se min na n b'a fɔ n b'a kɛ n tɛ se min na n b'a fɔ nin kɔni n tɛ se tiɲɛ ka to an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya ka to an ni ɲɔgɔn cɛ sini an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn ye ka da ɲɔgɔn na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n ka se ka taa to dun aw bɛɛ bara kelen kelen maloya t'a la fɛn wɛrɛ t'a la Mali kan ka segin a cogo kɔrɔ de la Mali bɛ cogo min na bi a man d'aw si ye a man d'an si ye maliyɛn fɛn o fɛn bɛ jamana kɔ kan a man d'an si ye bi bi in ala barika la réseaux sociaux fɛn o fɛn bɛ fɔ a bɛ fɛn o fɛn ka d'a ye aw b'a fɔ an ka kan an ka wari an tabiya Mali mago bɛ nin de la aussi beau que aw bɔra k'aw jɔ ko kow ka gɛlɛn on veut pas entendre k'a f'u ye fana ko vraiment n'an donna mɔgɔ gasi la a tigi ka yafa an ma an m'a k'o kama Mali ko an k'o bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ n'i ye Mali ko bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ walayi fɛn tɛ yen i bɛ se ka solution sɔrɔ min na k'aw fo tuguni k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ni ye Mali ko bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ ni ye Mali bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ foyi tɛ yen qui est impossible foyi tɛ yen ka se k'a kɛ donc maa minnu bɛ to k'u jɔ k'a essayer ka k'u bɛ kow ta k'a da jajiri kun i y'a faamu ka taa baga Alahu subahanahu wa taala ma masa sanumanba in a sigilen bɛ lawurusi kɔnɔ a bɛ ka jamana a kelen bɛ ka diɲɛ hɛrɛ bɛ di jamana ma a bɛ tila ka bɔ yen ka taa Ala déranger ka taa Ala déranger a ye sanu di jamana ma a bɛ bɔ yen ka taa Ala déranger ka diversité di jamana ma ka bɛ taa Ala déranger ka dugukoloba in di jamana ma ka bɛ taa Ala déranger ka jama di jamana ma ka bɛ taa Ala déranger ka kunkolo di an ma ka bɛ taa Ala déranger ka climat di an ma ka bɛ taa Ala déranger ka sɔrɔ k'aw jɔ ko mashallah mun mashallah Moumashallah, et toi, et le seul t'aidera. Parce que ni Allah n'a qu'à jugement, au jugement des flènes, si le jugement de Dieu arrive, c'est ça que vous allez voir. C'est ce qu'on appelle la justice imminente. C'est ce qu'est la justice imminente. Fabiana, Rabbikuma tukaziban. Ala kam masakila jumene be, kebe ka duti do ola. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ngidna ya Rabb. Ala kam masakila jumene be, kebe ka duti do ola. Ya Allah, ngidna ya Rabb, ngidna ya Rabb. Fahamal yumal yurid. Ala ba sagori ke, abulu ko anga jamana be to injustice ala, ko ala ta sagori ke. Donc auto ala don. Wallah abe selim aw taala don abe ala don abe ala yinga don wala ala ko Qur'an kono ko ikra bismi rabbika ladi kalak ko lire au nom de ton Seigneur ika wajulu kala ta fiire ire ka Qur'an te ka kala kitabun ire ka kala ni ko ne mene tela ala be iman dima abe akli dima o do be sira ala subhanahu wa ta'ala nye que ça soit tu es chrétien tu es boudou tu es bouddha tu es polisona ou I don't care ni dale me fendo le bado ka foko fendo be sanfé o ala ne be ko munga kuma foni ale de tro ko fabuhana rabbukuma kaziban suratul rahman ala abale ko foite ay kulu da ma sara mogola ka sangolo da ma sara mogola ni ko kitara ma don sago duma ala na krache ala ba sago kila na ala ka sago kerila yi shiga ka zuake ka jamana don to limke aba beboy na mbolo ko jaji ka jugu awjo ala takana me borola me ndado sema la ko sema wa muninta to gore don de konor la de konar réuni for dinu tuma ubu joko ka feno taka duma nete ndado ni koina ne afo malien nyana moi Dante, je ne suis pas l'expert de sécurité quand j'ai un président qui est l'expert de sécurité.
Mon président, il est le meilleur sécurité du monde. C'est un commando. Donc, n'était commando à Nyafo Assimiana, n'était un bloula, n'était la Gringri Assimiga sécurité Fanchila. Il est en contrôle de ça. Mais ne Mendado Assimiga géopolitique là, Mendado politique interne, Mendado politique externe, on est qu'à domaine d'un quand ça vient de mon président. Si c'était un autre leader qui n'avait pas l'expérience, ni donné à compter présent dans la sécurité quand on Mendado là. Mais je ne suis pas à la place. Parce qu'en même kalama, au cas où nous comptons nous, que CMA ou Moumadi, ni paisibilité avec la jamana kono ou le boni manana kanfoy. Donc moi je demande à Assimi, je crois que un malfa ou sangaba, un fusée ou sang, un bon bamboulot et la flène Algérie en crève. Donc moi je crois que ces gens là, on doit les éliminer et tous pour que la jamana jo. Ça c'est des petites guerres pour moi. Ne be force de changement à dimi. Ne be sera force de changement à dimi na ka temen nous nga manana kanfo. Voilà, parce que ne ba do Assimi il a ça en contrôle. Nous ça c'est les gens, ça c'est des pagailleurs. Nous ne pagailleurs ou de quoi? C'est des petits vagabonds d'après son excellence Ibrahim Traoré de Burkina Faso. Ça c'est des petits bandits et on doit les éliminer le plus vite possible. Ça va s'engrainer, ça va s'engrainer, ça va s'engrainer. Donc Madon Assimi, il va s'en charger de ça. Mais en politique interne, nous sommes. Demseni mouné keleke, ne ma fongu joba la ou jota la. Ne be mou fongu yana dron. Avec Canada créé avec tout le respect pour que vous saisissiez tout le monde, vous ferez que balo au créé tout le monde, que ce soit Kenini propagande bagné. Moi je crois que c'est le moment et c'est la manière de le faire. Yani parce que après il y a un code quoi. Nama demsen nous contacter dron kula fin, ne kante yira woloma ne kamu berima. Je femme. Ay demsen nous girawla parce que namu girawla anga jamana zomba kule munu be. Nous teka sekata kasura alsa. Il faut que meleke Jibril ibn Tanu kasura. Ou bien demsen nous contacter ala kan kishi. Ils vont les manipuler derrière la table et ça va être trop tard. C'est le même cas qui s'est arrivé à Moussa Traoré. Donc, il ne faut pas essayer de créer au climat créé en Djamana Kono. On n'en a pas besoin du tout. À bon entendeur sali. Malien Dion, n'y aura pas un sokel qui a visité la Dje, sokel Kumana, avec Kumana Fo, Akumana Bomangana, Akumana Toakana. A été reçu par le président de la transition, Choguel Kokala Maïga, s'est adressé à ses compatriotes. Il a remercié le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, et les membres du gouvernement avant d'inviter les Maliens à se donner la main pour la réussite de la transition. Nous l'écoutons au micro de Mamari Kone. Par la grâce d'Allah, après 3 mois d'absence, me revoici parmi vous en possession de mes capacités physiques et intellectuelles. Gloire au Tout-Puissant, au Tout-Miséricordieux. Je voudrais en ce moment, empreinte de solennité, remercier du fond du cœur maximum de partage l'ensemble de nos compatriotes de l'intérieur et de la diaspora ainsi que tous les panafricains. Des plus petits hameaux aux plus grandes agglomérations, nous sommes parvenus des mosquées, des églises et des temples. Les prières et les invocations de nos compatriotes anonymes et des serviteurs du culte. Nos concitoyens, à leur écrasante majorité, parents, amis, sympathisants et même rivaux politiques les plus farouches ont tenu à m'exprimer leur compassion. Et le souhait de bon retour parmi les à tous et à toutes, je dis. Donc son excellence. Bi nenana président voir ka barkada alina ato soldasuni civilu. Nam. Oye minke ayen fa kujugu. Odi kama nana yaninga kuma ka adresse Maléona. Allez ka kroni baby. Maximum de partage avec Keroubla. Samacha. Anga président Kroya faut c'est l'aîné sans être le plus ancien. Boli kan membida. Na fo ka barkada ka fay ko bi mfarkolu kany. Donc monsieur ga baradamne. Donc yanit le damadama abena ya mariadi pour que baraka damne. Et mbave kami fo malien jamana baube ni bave kika horiata ala mede ambe temesira minka
kanga sira o temeka c'est normal mais nenye bala président Chesirilen du Chogomina ali nan no femo sira were tambolo Malion be sonabi ay sankelen ke kuna foni ala barka la bi Malion be afam tout le monde est devenu géopoliticien sikasita la ambena réussi mba donko hadama dem ba fes ka sogo dongodo na ye min soro ka ban o tabo abe dore yini c'est humain abe miri fen were la o ya ka droit donc anga bare mie dongodo anga malion lame dongodo kanyuma anguke o de be sena ba donc aka gele kojugu mais ambena se ala barkala ni président Bagné nan tora ka soutenu ka kuma akanga ke malion bena ko chama famu ute min famu korali aya do 2021 ay baraminke ka malion bela famu bi hali ni tara dugu fitini la be kera géopoliticien bebe fembe famu o bara akera si sa bara kura de mina damne pour que jamana katani ala barkala o bara fana abisi adana. Donc Malion ne Choguel Kokala Maïga de son excellence Mumba kuna kanche anya fo Choguel ko ansira romina kam se ka semtukuni ko Malion ye mun fo ko orikanga ke ko président no femogo ulu kanga fo président nyana jamana dombe ka muna nyina fe ko ni ala sonama ale Choguel ale na ka ministru ubuna ola se président ka président to anyama inshallah amina kore wiye do na tawla munga bon nankuma munyo na ye ne bena mun fo Choguel nyana parce que a kumbangene ne ya supporter ya balali nya fonte jafa fait wa président kuma kana me son excellence Choguel Kokala Maïga itrale pour un andala ya Choguel anga bomananga forido onanga justice Choguel masami alaye uyanga kanta en otage ka fo kubeka ese ko nado MLA gasila Azawad anyebe Azawad mo la bi nte faka lettre kala parce qu'ils sont pas importants obeka ese kanga état menacé tukuni kunu mu menacé kunu ma ulu kuma kana me kulbe marfata wallahi nata kono ala ka jika kono nama marfata suina au bama dingulu abin ala na krache moi je suis c'est nebeka Azawad mo kelali kono to mina quoi ne alinte son andero akuma la ben ala na krache manama mo nunu mais Choguel anga kanko les Maliens sont fâchés sur ça anga worko les Maliens sont fâchés sur ça mais en bas donc et anga justice koni parce que ni a rien mais ko kainte ka force justice bala Choguel les Maliens ne veut plus Kasongué n'arrive pas à exécuter on n'a rien contre Kasongué mais on veut pas Kasongué on veut que la justice malienne il n'y a pas de corruption dans notre justice on veut que la justice malienne amène les gens au barreau qu'ils ont détourné notre argent et les juger comme Mamadi Doumbouya est en train de faire dans son pays. On veut qu'il n'y a plus de vol au Mali. On veut que tout homme qui trahit le Mali soit prosécuté comme aux États-Unis, comme en France, partout dans le monde. Dieu nous fouette Doumbouya Djamana Djafa qui me to balolé. Et que avec l'administration, avec la communiquer, avec la million, il faut penser à nous. Parce que nous on a déjà pris des pas avec nos propres moyens. Il ne faut pas nous humilier, il ne faut pas nous ridiculiser. On ne reste personne derrière quand ça vient de l'affaire du Mali. Il faut être intentionnel. C'est très très important. Tous les canaux sont importants. Donc, vous êtes des bienvenus. Mais quand aujourd'hui, c'est vendredi, le 25 ou le 26 là. C'est le 25. Vendredi 25 novembre 2022. Anga Kanko, anga justice, anga worko. Mais Marobe Kasongue gagne la semaine prochaine. Kasongue doit s'en aller. Et puis, ministre de l'Agriculture, il ne faut pas l'oublier. S'il vous plaît. Il y en a aucun gain. On veut que Kasongue soit interpellé à la CNT. Un ministre de l'Agriculture et un ministre de la Communication. Si le ministre de la Communication peut même communiquer devant les Maliens, je ne sais même pas s'il peut. Madame Abiseka Kumaere, parce que comme Atali, mais on dirait que c'est quelqu'un à Makunono Tumabe. Donc, par exemple, il y a Barak et Natega Rafa, c'est que c'est un boafo. Il y a Baram Gateka Kere, à Benara Kratche. Oh yeah. Donc, Maliens, Amobo la Romina, et Tonate Djoufa. Abara mo mte tono te jugufa ya c'est là où est tono te jugufa quoi mo tono te jugufa amola hermina
c'est là mon frère beaucoup faire ça ko la alsa ou borani papier ni do bi ka ira ka fo kulu ira benente kola c'est là même a montré qu'il y a pas de justice dans la CEDEAO. CEDEAO te charia don ou te charia bonya ou ma dire ka charia bonya CEDEAO ou ka fait no be na fo ma ko carte de justice. A breaking news relieve the sanction going to Mali, Burkina Faso and Guinea. Donc ou ka fait be na fo ma ko carte de relief yo re la bon lettre de flanyo koro la ira ka fo ko ou kelme ka sanction ta Burkina kan oni Mali kan oni la Guinée kan ko donc yo boy mais masami ala ibaro ou te ben ko kan ou ira justice tout boulot ça raté CEDEAO mo boulot donc c'est ça ou bina taka ou ka sika fo wala kala nu boulot fene boy ou bon niveau là maintenant na ulu bo fari saka wala Burkina be bara biri Burkina président allez écrire la ambassadeur aya kumbe bi ka rappela ka fo colère politique avec Russie ce n'est pas comparé avec quoi que ce soit. De son Excellence, Monsieur Vladimir Poutine, président de la Fédération de Russie, m'accrédite auprès de votre Excellence en tant qu'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire. Par la même occasion, je vous remets les lettres de rappel de mon prédécesseur. Donc, on est ici là, ambassadeur de Moutara Isri et, comment dirais-je, et Burkina Faso. Donc, Ibrahim Barala avec son excellence. Donc, Kaira la Kafoko, Mosika, Takosera, Tante Mosibulu. Mosika, c'est-à-dire, les gens n'ont plus de temps pour CEDEAO. C'est vrai, non? Les hommes sont jaloux, les gens veulent construire leur pays, c'est ça la réalité. Donc, les Blancs Maliens, c'est très très important. Anga justice ko inke anga baroy anga kantala gese mo nga baraye chroniqueur ay mo nga baraye blogueur ay on doit parler de la justice malienne. Il faut pas qu'anga makwaka, il faut que anga demseni munumbe mangana 600 et nous beka udama kashi, on doit créer des canaux pour eux et pour que ni ko nga ban malien mon ne beni beke il faut pour que ne beni beke parce que mekelia mon ne beni beke parce que ne ba don tane dien ko be Djenatigé la Kobena Maridou. Ni ma ka tmala dron ça va être trop tard. Malien on nebna feno iraola. Aka la je nebna iraola ka fo. Muna asimi deme avec me pour gamela.